mamun tu kamana ganimbe ako minon na tugun mana kabo jamana ko kan kana anga jamana konnala o hamino jorobana sabu sobar kama mauna na do au jigi koro kaseka o barake aketugun mana sobar kama e chakade mi ka bara benimbe ka ako minon takabo jamana ko kan kana na ya anga jamana konnala ka soro basi fusi mako minon soro duguma sira fe jikan sira fe fukata se sanfe sirama wo ka bara benente o doroma ube transit barauke logistique manutention fukata se terrain fereli ani soko nyanaboli commerce général ube ni bela jene ke jamana infanta ani nani bela jene na o mamunu be ko o mako be sobar kama maula obe se ka wiri ka u segere amdale ka fieno ube immeuble seku traoré la kati takasira la uni pharmacie luxe beauté Boubacar Keita o manja nyogona walma ni tamaka gele aw munuma obe se ka uto sigoro la ko wole nege juru sira la bi woroni duru bi duru mugan wolonvla binan an duru nanzarakana 65 50 27 45 gwa numéro sabana fana be ni oye bi woron fla fu ane shegin bi shegin nani bi wolon fla ni fla nanzarakana 62 08 84 72 ayo jigi ke so barkama ye ate fo aw jigi ko biye kari ye jouer kalo kleta ani kononton samba flani muga ani woro amunu sogolen be ko jabarani so mandira anga fudi ba bela jilen ka keni aw watu suwe amba wala doniya ko ni ko kuna funu wakati sele Bakuruba kuna funu na Direction Générale du Commerce et de la Concurrence wuli ka jom la se ka dogo konna la andabna dola fuka tagase INPS nyamaya so bora ka lajeli mike mau yoro kanyesi kuna funi kuluma mi charle me anga bololo silauka andabna do oni anyogona chamana ko kan kuna funu olubna la se au ma au bismillah Dogun temene Direction Générale du Commerce et de la Concurrence ye wuli ka job la sen kan ka nyesi siman ferelaw bela jelema yasa ka donna soro ni uye songo min bla siman ton na ni ala batolendo walma ni ala batolente sabula uya jira ko uta fe siman ton songo ka teme wa muga ani naninka ukani wuli ka join konna la uye anka siman fere yoro do datugun ka sababu ya ke miye sanin baga do uye wole bla uma ka jira ko ma do kene me ka do fara u ka siman ton songo kan o hukum kono ye o yoro nunu datugun hani fana miya atigu ye ka wole bla oluma yasa ubise kana unuka masala chuga mina hani ko ube wole madake ka nyesi jamana de bela jele mahmao ma de beno ni yaye ko siman ferela do ye do fara aka siman ton songo ka kika wole ni ka nega jurusira la ni o numéro varié 36 088 walma 36 099 bamanankana bisaba ni woro fu bishegin shegi bisaba ani woro fu bi kononton ko ni nega juru siran me soro tenen ka tabla jumala nega kanye wolonvla ka tabla nega kanye tan ani wolonvla la yen person nyamaya so bora ka la selike ka nyesi kuna foni koluma mi charle me anga bololo siraw kan ka yira ko miye ukama keme ani tan ani nani ni olu be stage la ni olu ka stage décision bora ko o bora ma ko kuna foni ye kuna foni kolone sabula aye ajira ko ni wakati laban yere konna la miye ni stagiaire nunu ka sarawari ko ajigna uka konti konna la wako otedi mama naso ni iti barala o hukum konna la ko ube wole madake ka nyesi bela jenema ko kuna foni kolomunu ni amba ye bololo siraw kan kana olulame ni kuna foni mimbe yen pesi bolo kada maukulo ka ko abe bo uka nyamaya so yere de yorola je kalo kletan wolonvla samba flani muka ani woro miye anga kenaya ministry ye tasiblake ka nyesi anga kenaya barakela ma bisaba ani duruma uka baranyuma kelen koso anka jamana konnala ma bisaba duru nunun chela miye ma flaye oluye commandeur de l'ordre du mérite de la santé gradé soro ma tani saba olu ye officier de l'ordre du mérite de la santé o gradé soro ma mugan olu ye chevalier de l'ordre du mérite de la santé o gradé soro akene kan miye docteur Mama Kumare ale kumata ni jonjon soro baga nunu togola ka folikan keren na se anka jamana nyamaw ma keren la anga jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta uye danaya min ta ka daw kan ni jonjon nunu dili uma ani fana ye folikan keren na se anga kenya ministre colonel major Assa Badialou Touré ma
olu minnu kɛnɛ bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen ka kɛnɛya baara sabatili la ko ni jɔnjɔn min taara ka di olu ma ko nin ye jɔnjɔn ye min ka bon olu bolo kosɛbɛ. Min ye an ka colonel major Asaba Jalo Ture ale yɛrɛ fana ye kuma ta ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase nin jɔnjɔn sɔrɔbaga ninnu ma ani fana ka ɲini u fɛ ko u ye baara min kɛ don tɛmɛnenw na ko u ka taga ɲɛ ka o waleya yaasa u bɛ se ka kɛ misaliya ɲuman ye sifinnakaw ma cogoya min na minnu bɛ kɛnɛya baara kɔnɔna la. Maa minnu sugantira ka tasibila kɛ u ye an ka kɛnɛya minisiriso fɛ jumadon juye kalo tile 17 san 2026 kanam ɲɛma médecin général de brigade Bubakar Dambele tun bɛ o maa ninnu cɛla ka ɲɛsin a ka baara kɛlen ma wa ale dɔrɔn tɛ min ye kanam ɲɛma dangan kɔrɔ ni o ye monsieur Abdou Seni Ture ni ale bɛ retraite la ale fana tun bɛ maa kofɔlen ninnu cɛ min ye kanam baarakɛla bɛɛ lajɛlen ko u bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ka ɲɛmaa ma a ka ni jɔnjɔn in sɔrɔli la ko b'a ɲini Ala fɛ baara min kalifalen bɛ a la a ka se ka baara in kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na Ala k'a ta fanga di a ma. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ kunun sibiri juye kalo tile 18 san 2026 ko an ka finitigilakaw ni Banmanti wale tigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na Tabilisakaw fɛ yen Kidali marabolo la min ni Banmanti wale tigilamɔgɔw ye waleya jugu ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu ma wa a y'a jira fana ko min an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u ka nin waleya jugu nin kama an bɛ kunnafoni bɛ bila wagati min na ni o ye sɔgɔmada ye fo ka se wulafɛla ma ko u karilen tun bɛ ɲɔgɔn na wa a y'a jira fana ko ni kunnafoni fɛn o fɛn bɔra ko in na u bɛna n'a da maaw tulo kan. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a da maaw tulo kan ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan Jabalikaw fɛ juye kalo tile 15 san 2026 Banmanti wale tigilamɔgɔw ka bolimafɛn dɔ ko a kɛra sababu ye u ye olu o tiɲɛ ani juye kalo tile 16 san 2026 Mahukaw fɛ yen nɔ ko an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka Banmanti wale tigilamɔgɔw maa caman ka dansigi u ka waleya juguw la wa fana a ye a jira ko hali k'a sɔrɔ maa da hakɛya min ani Banmanti wale tigilamɔgɔw ka bolofɛn minnu tiɲɛna u bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ka o da dɔn ko an ka finitigilakaw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan Banmanti wale tigilamɔgɔ minnu bolila ka se ka tɛgɛ kɛ u la wa a y'a jira fana ko an ka finitigilakaw kalikan de don ka bɛn ni kelenya sabati jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka Banmanti wale tigilamɔgɔw jugu daga bɔ maliden bɛɛ lajɛlen da la. Ka kɛɲɛ ni an ka ministre des affaires étrangères de la coopération ka rapport ye an ka ministres ye a jira u ka conseil des ministres senfɛ ko u sɔnna accord ma min tɛmɛna u ni Banque Ouest Africaine de développement ni ɲɔgɔn cɛ lajɛrɛ senfɛ min kɛra juye kalo tile 3 san 2026 Wagadugu kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ min ye Banque Ouest Africaine de développement ye a latigɛ ka sefa wari miliyari 48 ka o di an ka jamana ma kalanso jɔli kama ani fana kalanso minnu bɛ yen ni olu kɔnɔnaw tiɲɛnen don ka olu dilan yaasa kalandenw bɛ se ka kalan kɛ yɔrɔ ɲumanw na cogoya min na hakilisigi ani basigi kɔnɔna la. Jumadon juye kalo tile 17 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati sɔgɔmada fɛ min ye an ka camion citerne 950 de donna an ka jamana kɔnɔna la yaasa min ye jamanadenw bɛ se ka lafiya tajiko nasira fɛ cogoya min na direction générale du commerce et de la concurrence ka laseli la a ye a jira ko ni taji minnu donnen filɛ an ka jamana kɔnɔna la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na wa ni camion citerne ninnu lakana sabatira an ka finitigilakaw de fɛ ni o ye armée de terre cɛdenw ye direction générale du commerce ye a jira ko u ni polisiw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa taji feere yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taji sɔrɔ jamanadenw bɛ se ka lafiya tajiko nasira fɛ cogoya min an ka jamana kɔnɔna la.
An ka finitigilakaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu ye wulikajɔ min bila sen kan ANEFIS kɔnɔna la juye kalo tile 4 san 2026 Bamanciwale tigilamɔgɔw juguya la min ye lajɛrɛ ye o kɛra an ka maison de la presse kɔnɔna la lajɛrɛ min kɛnɛ ka Africa Corps ka nɔrɔbila dɔ tun bɛ ale ye a jira k'ale b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maaw k'a dɔn ko min ye an ka finitigilakaw ye ko cɛbaw de don wa fana ko an kan ka tasibila kɛ u ye sabula u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan Bamanciwale kɛlɛli kama. A y'a jira ko Bamanciwale ye waleya ye min bilalen bɛ sen kan farajɛ jamanaw fɛ yaasa u bɛ se ka jamana tɔw tila cogoya min ani ka sebaya sɔrɔ olu kan. A y'a jira ko Mali ni a dɛmɛbaga jɛkulu ko u ye fɛɛrɛw bila sen kan ANEFIS kɔnɔna la ka Bamanciwale tigilamɔgɔw ka u kɛlɛ ani fana ko a bɛ min da malidenw tulo kan fana ko an ka fanga fara hali sisan an ka finitigilakaw fanga kan ko an tɛ min kalama an ka ni finitigilaka ninnu cɛbaw de don wa k'u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan u n'u dɛmɛbaga jɛkulu yaasa Bamanciwale o bɛ se ka dankari bɛ se ka kɛ o la cogoya min na Mali yɔrɔ caman na a kɛnɛ kan min ye an ka kunnafonidila ani an ka maaba caman de tun bɛ Kadija Kamara ni ale organisation patriotique féminine collectif pour la défense militaire olu ka représentant ye ale ye kuma ta ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma olu minnu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen ka Bamanciwale kɛlɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la ANEFIS dugu kɔnɔna la ani fana a ye Rusi fo ko Rusi ye jamana kɛrɛnkɛrɛnnen don Mali bɛ se ka i jigi da jamana min ka Bamanciwale kɛlɛli la yanni ale ka kuma cɛ min ye général de division Élisée Jean Dao ni ale chef d'état-major général des armées ye ale ye a jira ko nin wagati in na ko an ka finitigilakaw kɛlen bɛ ka lakana sabati ANEFIS marabolo fan bɛɛ lajɛlen na. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Venezuela kɔnɔna la kunnafoniw ye a jira ko jumadon juye kalo tile 17 san 2026 min ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ senfɛ maa 5,000 ɲɔgɔnna de ni tora nin ko in na FMI ye fɛɛrɛ bila sen kan ka $1,346,000 di karikaskaw ma u bɛ se cogoya min na maa minnu bɛ ni u ka sow binna ka u ka sow jɔ ani fana maa minnu yɛrɛ bɛ ni u ka baara yɔrɔw ni u ka butigiw tiɲɛna u bɛ se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni a ye cogoya min na wa FMI yɛrɛ ka wa fana ONU yɛrɛ ka laseli la a ye a jira ko min y'u ka jamana ɲɛmaaw ye ko u tɛ ka sɔn ka ɲɛfɔli kɛ fɔlɔ maaw ye de ko n'o tɛ ko olu kɔni ka jateminɛ kɔnɔna la a bɛ i n'a fɔ min ye maa 50,000 ɲɔgɔnna olu de nin tora nin ko in na nka ko nin wagati in kɔni na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na u ka jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa maa minnu nin tora a ko la ani maa minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o joginna ko o bɛ taa i jɔ maa 16,000 ni a kunkanfɛn de la yaasa jamanadenw ani diɲɛma bɛ se ka bɔ a ko tɔw kalama ko u ka ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan o ko kama. N'an bɔra an bɛ taa Senegal kɔnɔna la jumadon juye kalo tile 17 san 2026 min ye Senegal jamana ɲɛmaa Monsieur Bassirou Diomaye Faye ye u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Macky Sall bisimila a ka palais présidentiel kɔnɔna la lajɛrɛ in senfɛ min ye Macky Sall ye a wulila ka na a da u ka jamana ɲɛmaa tulo kan ko a kɛlen bɛ ka i kanbɔ ONU ka secrétaire généraliya jɔyɔrɔ nɔfɛ ani o min baaraw bilala sen kan kabini Novembre kalo tile 25 san 2025 New York kɔnɔna la Macky Sall ye a jira ko a mako bɛ Senegal ka dɛmɛ la nin ko in senfɛ ani fana a nana baara bɛ ka taa taabolo minnu na ka se ka na o da u ka jamana ɲɛmaa tulo kan ani a ye a kan di a ma fana ko baara min na tɛmɛ cogoya o cogoya fɛ a bɛna ale bɛ a kan di ko min ye u ka jamana ɲɛmaa Monsieur Bassirou Diomaye Faye a bɛna bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama ale yɛrɛ fɛ. Nin bɛ dan sɛgɛn an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so barikama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ ka an dɛmɛ yaasa an bɛ se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ni wagati ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran. Sobarikama. Sobarikama est une entreprise de transit, transport, logistique, manutention et commerce général en import qu'en export sur toute l'étendue du territoire national. Nous avons des partenaires aussi en Chine.
Notre direction se trouve à Amdalaï, immeuble Sékou Traoré, sur la route de Kati, non loin de la pharmacie Lixiboté Bouakar Keita. Notre mission est la satisfaction de nos clients. Pour toute autre information, vous pouvez nous contacter sur les numéros suivants: 62 08 84 72 ou encore 65 50 27 45. Le compte Gmail c'est sobbarikama@gmail.com.